Sennantolatanko kun kan Mali la, Mali forobatɔn cɛkɔrɔbalenw ta Hamari Tarawele jalatigi ɲangina fédération fɛ juin kalo tɛmɛnen tile 27. Maliden dɔw ma sɔn, maliden dɔw sɔnna. An k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ko Mamadu Jalo. Amari ka suspension ne vraiment a kɛcogo ma diya ne ye. Fédération y'a kɛ cogo min na, nin y'a kɛlɛlama de. Amari bɛ yɔrɔ min na bi, a ɲɛci bɛ Mali balontan. Ni Amari sen bɔ Mali balontan na bi, fɛn cɛɲuman tɛ. Jamana mago bɛ fɛn na mun bɛ se ka fɛn lase jamana ma. Amari bɛ forme min na bi, n'i ko k'i b'a sen bɔ Mali balontan na, n'a place tabaga ma sɔrɔ, an bɛ mɛn nin cogo la tan. An mago bɛ ɲɛtaga de la. Ne tɔgɔ ye Usumani Kulubali. N bɛ taxi de boli Bajamugu taxi place 2nan na. Bon, Amari a ka suspension a diyara ne ye, parce que n'a ma ɲa erreur min bɛ fɛn kɔnɔ, fédération kɔnɔ, e min ye capitaine ye, i kan k'a fɔ, kana siran k'o fɔ, parce que i kɛra ɲɛmaa de ye, i kan ka kuma. Mais a ka fɛn min ma diya ne ye, denmisɛnnin wɛrɛ mun bɛ yen nɔ k'u kan ka taa faso balontan na ka faso drapeau kɔrɔta sanfɛ, a kɔni man k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna k'u ka avenir tiɲɛ, k'u kana jouer Mali fɛ, parce que an bɛ faso ko de la. Ne tɔgɔ Seru Balo. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, n'i y'a gɛlɛya k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen, donc o la o fɛn in a ka n'o fɔ mɔgɔw k'o mɛn. Donc o la n'a kan ka jalaki, a bɛ jalaki, n'a man kan ka jalaki, anw fana bɛ kuma o kan. N tɔgɔ Mamadu Jara. A kɛra a ma diya ne ye, sabu k'a da kan hadamaden n'i bɛ baara o baara la, fili bɛ se k'i sɔrɔ. A ma mɔgɔ neni, a ma mɔgɔ faga, a y'a fɔ ka da hakilina dɔ de kan. Bon, o hakilina in mɔgɔw kan k'o de ɲini k'o dɔn. Mais k'a fɔ dɔrɔn ko k'a suspend ka bɔ Mali balontan na, an mago bɛ balontanna de la, dusu bɛ mɔgɔ min kɔnɔ. Bon, Amari b'o o mɔgɔw la. Bon, k'a ye ka Amari bɔ Mali balontan kɔnɔna na, vraiment ni a ma an sigi kɔfɛ, a tɛ se ka ɲɛtaga di an ma. Ɲɛtaga t'a a ka suspension na, ɲɛtaga kelen t'a la, Mali ka nafa t'a la. Hakilina jiginna, Hamari Tarawele n'a tɔɲɔgɔn caman tun y'a yira ko Mali sennantolatan tagabolo man ɲi, a ka falen, n'o tɛ o tɛna o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan nataw la Mali tɔgɔ la. VOA Bambara tɔgɔ la, Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.